depuis kunu kibaram koni be beba kalama Edwin Prigogine ko akoni kan tayana mais en tayana a sorola avion accident sen fait moko ta don avion koni ni missile ya soro sawa bina yere ma de wa panne do mais kuma chalen mais en fait pour que ga fam il faut que ga retourner kana PMC Wagner rébellion minke ani furugu mimbe ou ni Poutine tche pour que ga sega ou ka situation fa beba don en de la kuma au kan c'est que Wagner sera sous koni ko murutira wakati do donc muruti kun de dore ko ka ou situation naje ani en même temps oui refana ka avenir be tugumina beba do Wagner sera sous koni ou lielente rishi jamana la ani ni ni rishi jamana baraka rishi jamana tokola donc au kera malo yakobaye Poutine ma donc au kera malo yakobaye Poutine ma parce que pratiquement Wagner kumini ki kunda Moscou kan information tout golo donc beya yi koni ko Poutine ye moye en yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko mɔgɔ min don ko a yafama nɔgɔn donc a yafama nɔgɔn o de la ni avion bin kɔni min kɛra kunu mɔgɔ caman ɲɛ bɛ Poutine jala kɔfɛ parce que n'i y'a jateminɛ fana Prigogine kelen ma ntanya ani a kɛrɛfɛ mɔgɔ surunma gɛlɛman caman o tun bɛ avion in kɔnɔ ka se fo mɔgɔ 10 ɲɔgɔn ma donc an kɔni bɛ se ka min ye kɔni o ye de k'a fɔ rébellion in kɔfɛ Wagner kɔni ni u ka siège démontera Saint-Pétersbourg an b'a ye nin ye étape filanan ye donc an bɛɛ kun sigilen don n'a ye pratiquement ko Poutine kɔni ko a bɛ i venger nin rébellion in na k'a tɛ nin ko bila tan. D'accord, n'a sɔrɔ nin ko nin kɛra tiɲɛ ye sisan k'a fɔ ko Prigogine n'a ka mɔgɔw de bɛ avion in kɔnɔ k'a fɔ k'a sara e yɛrɛ bolo sisan a ye baara minnu daminɛ sisan Sahel jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali b'a la hali ni Mali y'a jira wagati bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko olu ni Wagner tɛ ɲɔgɔn fɛ a kɔni yira parce que ja dɔ la a bɔra ntɛnɛndon na k'a yira k'a fɔ ko u bɛna ka na jihadisiw kɛlɛ ko ka Sahelisiw ka fanga ma panpan k'a ma pempe kosɛbɛ k'a ma banba kosɛbɛ Sahel jamanaw kan e ɲɛ bɛ lakanako avenir la cogo di sisan par exemple Mali la ani Burkina Faso Niger fɛnɛ parce que mɔgɔw y'a fɔ fɛnɛ ŋunuŋunu tun bɛ yen k'a fɔ ko Niger sɔrɔsi fanga minnu ye fanga daraki sisan u taara Mali la u ni Prigogine ye ɲɔgɔn kunbɛn nɔ ka taa kuma. Effectivement i kan ka mɔgɔw kan ka min jateminɛ o ye k'a fɔ hali ni bi ni an b'a fɔ ko lakana n ko ɲɛ dɔ bɛ ka sɔrɔ a la sira wɛrɛ bɛ ka sɔrɔ min ni sira kɔrɔ tɛ kelen ye an ka jamanaw kɔnɔ n'o ye Mali ni Burkina ni Niger ninnu ye c'est parce que dɛmɛ dɔ de bɛ an ma c'est parce que an ka sɔrɔdasiw bɛ ka lakalan c'est parce que an bɛ ka minɛnw sɔrɔ sira dɔ de fɛ donc n'i ye an ni Rusilaka jɛ jateminɛ o kɔni jɛ yɛrɛ a kunba a jɛ a kun sigilen don ni cɛ in kan cɛ min fatura donc hali ni Mali gouvernement y'a nié tuma bɛɛ ko Wagner tɛ an bara bi kɔni an bɛ se k'a fɔ preuve ni fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔw bolo sɔrɔdasi minnu kɔni bɛ ka an dɛmɛ an bara u ni Prigogine liélen don ɲɔgɔn na donc an ka formateurs bon n'i ye Wagner yɛrɛ fana jateminɛ Wagner ka efficacité o kun dépendait don kosɛbɛ u ka chef la ani le fait que u ni administration Russie administration tɛ ɲɔgɔn na bon depuis rébellion kɛ wagati la an y'a ye k'a fɔ ko volonté dɔ tun bɛ yen ŋaniya dɔ tun bɛ yen ka Wagner mɔgɔw k'u yɛlɛma k'u kɛ fonctionnaires ye k'u don Russie administration kɔnɔna na n'o dun kɛra bɛɛ b'a ye k'a fɔ kɔni ko victoire minnu kɔni bɛ kɛ terrain kan ani fanga ni barika min bɛ o instructeur Russie ninnu na n'an b'a f'u ma ten tɔ o fanga ni o barika o kelen tɛ se ka se u la cogo si la parce que ni a kɛra administration ye ko bɛɛ bɛ sumaya ko bɛɛ ka gɛlɛn et puis fana ni a kɛra administration ye u tɛ se Russie tɛ se ka kɛlɛ kɛ bilen Mali dugukolo sanfɛ parce que jamana wɛrɛ pour que a ka se ka taa jamana wɛrɛ kɛlɛ kɛ a tɔgɔ la f'a ka tɛmɛ ONU fɛ donc o dɛmɛ bɛ dan dɔrɔn formation ani lakana di ma mais Russie sɔrɔdasi tɛ se ka fara Malien sɔrɔdasi kan bilen ka taga terrain kan. Ayiwa d'accord sisan ɲininkali banba yɔrɔ ye min fana ye o ye k'a fɔ taabolo jumɛn de bɛna ta sisan après Prigogine. Bon, je pense que Prigogine yɛrɛ tun dalenba don a la ko ale ko compétence b'a la ko efficacité b'a la ko o kama ko Russiw bɛna a to yen hali rébellion in kɔfɛ a yɛrɛ kun jigi bɛɛ bɛ o de kan n'i tun y'a ɲininka kɔni le fait que Afrique ale bɛ ka résultat minnu kɛ le fait que ale bɛ ka se ka tɔgɔ min na se Poutine ma ani Rusila ma ka sɔrɔ u ma wari bɛrɛ bɔ ka sɔrɔ u ma moyen ba kɛ donc a tun bolo u tun bɛ n'o de bila ɲɛfɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la hali n'i y'a ka kuma laban ninnu lajɛ a bɛ k'a fɔ ko farafinna kɔni ko de ye Rusilaka siniɲɛsigi mais an b'a ye kɔni en fait Prigogine a tun b'a kunfɛ parce que a tun b'a kunfɛ depuis rébellion kɛra k'a daminɛ anw bara donc instructeur Russie minnu bɛ yen an y'a ye kɔni caman labɔra yen caman bɔra olu la fɛn fɛn tun n'ale ka foro ɲɔgɔn na olu bɛɛ bɔra yen
bon taalen ɲɛfɛ sisan an y'a ye ale fatulen nin na kɔni c'est que sira wɛrɛ de bɛna ɲini sisan nɔ min ni Mali ni Russie ka bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka continuer cogo min hali ni ne kɔni dalen don a la nafa fɔlɔ minnu sɔrɔla la daminɛ la ma d'a la ni o ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ a la taalen ɲɛfɛ cogo min ka sababu kɛ cɛ an ka foli b'i ye Sega. Merci. Merci.